Ambalima bamanangameno ama fo oni nyatumani wati na Chaque Pro TV kunga sanfɛ aw minnu bɛ kan lagɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ka waleɲuman ani ko barikada ni aw ka bamanankan kunnafoni a waati o selen bi ka bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana kibaruya nasara kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye a y'a dama suɲɛ ye k'a fɔ diɲɛma bɛɛ ɲɛna ani malidenw bɛɛ ɲɛna k'i ka dɔn k'a fɔ min ye Mali visa ye o tigali o ka dɔn k'a fɔ o dili o bɛna jɔ Mali ani France ɲɔgɔn cɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye France kɛra jamana min ye ni ale de y'a fɔlɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka dili ni k'a dabila o nɔgɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali fana ale fana a t'a dɔgɔn dabila a ye diɲɛma ladɔnna k'a fɔ nin waati in na Mali ni France kɔni ɲɔgɔn cɛ min ye visa ye o dili France ka ɲɛjɛmu France ka denw ma o ka na an ka jamana kɔnɔna na a papier dili o bɛna jɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa bila an ka consulat la an ma jira aw la k'a fɔ France kɔni kɛra jama fɔlɔ min ale kɔni y'a daminɛ i ka dɔn k'a fɔ a bɛ san kelen ani a n'a kun ka fɛn bɔ o de kama Mali maa ɲɛmaw kɔni lagɛ sisan nin waati in na ka sanga ni fɛnw kɔni bɛ Mali ani France kɔni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ a ka se ka lajɔ a fɔlɔ o ye min ye i ka dɔn k'a fɔ o ka visa dili kɔni ka se ka jɔ an b'a jira aw la k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen min ye i ka dɔn k'a fɔ France kɔni y'a lase fana k'a jira k'a fɔ olu ka avion n'o ye Air France ye ale nani an ka jamana kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ k'o bɛna a sonsori fɔlɔ halisa an ka jamana kibaruya nasara kɔnɔna na an bɛ taa Tombouctou min ye ka dɔn k'a fɔ Mali colonel ba n'o ye ka dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga ni ale ye ministre d'État ye i ka dɔn k'a fɔ a taamana ka taa bâtiment belebeleba ni k'o koromokari kɛ n'o ye Tombouctou conseil régional i ka dɔn k'a fɔ nin bâtiment in jɔra jamana yɛrɛ de y'a jɔ a wari bɛ taa jɔ fo CFA miliyɔn 80 a n'a kun ka fɛn an b'a jira aw la k'a fɔ nin bâtiment in a bɛna kɛ sababu ye ka maaba caman i ka dɔn k'a fɔ k'olu dagaro ni k'o ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya baara nasara kɔnɔna na fo ka taa bila i ka dɔn k'a fɔ secrétaire ani i ka dɔn k'a fɔ directeur fo ka taa bila yɔrɔ caman de ma a bɛna kɛ sababu fana min i ka dɔn k'a fɔ Tombouctou conseil régional a baara in i ka dɔn k'a fɔ a baara ka se ka ɲɛ cogoya min na bâtiment in min i ka dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga ale yɛrɛ de y'a kolobakari kɔni kɛ min i ka dɔn k'a fɔ maaba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan Tombouctou ko y'a jira k'a fɔ olu conseil bɛ kɔni nisɔndiyala ko nin b'a jira k'a fɔ nin waati in na Mali administration k'a bɛ sɔn ka se ka na jamana kɔnɔ fɛ olu kɔni nimisi wasala k'o nisɔndiya ko i ka dɔn k'a fɔ Mali kɔni jamana min i ka dɔn k'a fɔ olu tɛna sɔn abada Mali ka tila o ye i ka dɔn k'a fɔ Tombouctou kakaw i ka dɔn k'a fɔ olu de ka fɛlɛ ye o b'a jira k'a fɔ nin waati in na olu kɔni labɛnnen don i ka dɔn k'a fɔ ka se ka transition Assimi Goïta a n'a ka gouvernement ni ka a jikɔrɔma tintin walasa fanga ka se ka ɲɛ a bolo cogoya min na nin bâtiment in kɔni jɔra CFA miliyɔn 80 bɔɲɔgɔn a n'a kun ka fɛn a bɔra jamana ani ka dɔn k'a fɔ ani a dɛmɛbaaw de fɛ minnu kɔni ka sababu ye ka bâtiment ni ka jɔ Tombouctou jamana yɛrɛ o kɔnɔna na n'o ye Tombouctou marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Tombouctou dugu yɛrɛ o kɔnɔna na bi bamanankan kunnafoni an b'a kuncɛ ni min ye o de ye Côte d'Ivoire lahalaya nasara kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ tɔmɔnɔ min na CEDEAO y'a jira k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ olu bɛna intervention militaire ni k'o kɛ Côte d'Ivoire Niger jamana kɔnɔna na Côte d'Ivoire kɛra jamana fɔlɔ ye min y'a jira k'a fɔ ale kɔni labɛnnen don ka se ka kɛlɛkɛcɛw de k'a daminɛ maa 800 ani maa 1000 a n'a kun ka fɛnɛ ka taa o la min ye ka dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale kɔni labɛnnen don nka an ye kunnafoni kɔni dɔ sɔrɔ min ŋunukan ye min bɔra media Afrique mɔgɔw kɔni fɛ o y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko sɔrɔsiw kɔni bɛ ka jira k'a fɔ nin waati in na olu kɔni bɛna sɔn ka taa kɛlɛ kɔni kɛ nka ko damantan ko maa kelen kelen i ka dɔn k'a fɔ gouvernement ka se ka di olu ma miliyɔn 25 bɔɲɔgɔn ko n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ sɔn ka taa nin kɛlɛ kɔni kan sabula a jira k'a fɔ sɔrɔsiw kɔni bɛ ka jira nin waati in na n'an olu bɛ taa kɛlɛ kɔni kɛ fo i ka dɔn k'a fɔ olu ka denbaya o bɛɛ lajɛlen kɔni ka assurer hali n'o sala i ka dɔn k'a fɔ jamana ka se ka hakili kɔni to o la a ko kɔni bɛ ka maa caman kɔn dabali ban nin waati in na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko sabula mun na ko min i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsi maa 1000 a n'a kun ka fɛn miliyɔn 1 miliyɔn 25 a n'a kun ka fɛn o ka se ka di olu ma comme frais de mission ɔ n'a taara terrain kan i ka dɔn k'a fɔ a bɛ tila tuguni ka sara miliyɔn caman na k'o ye fɛn i ka dɔn k'a fɔ k'a wari bɛ sɔn ka caya Côte d'Ivoire jamana kɔni ma Côte d'Ivoire denw kɔni y'a jira k'a fɔ nin waati in na olu kɔni jɔyɔrɔ bɛ nin waati in na nin ko in na ko sabula mun na i ka dɔn k'a fɔ olu fɛlɛ kɔni tɛ nin ye abada Niger Côte d'Ivoire ka sɔn ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Niger Côte d'Ivoire ni Niger de bɛ dan bɔ kuma dɔ la hali n'a ma surunya ɲɔgɔn na i ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ jamana kɔnɔmaw ye farafinna kelenw don ko n'a fɔra olu ka kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛna taa Niger jamana kɔnɔna na ka se ka taa kɛlɛ kɔni kɛ k'o ye fɛn ye o kɔni ma di olu ye abada nka sɔrɔsiw kɔni bɛ ka ŋunukan kɔni duru ka jira fɔ nin waati in na n'a ma olu kɔni bɛ taa kɛlɛ kɔni kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa kelen kelen bɛɛ frais de mission miliyɔn 25 bɛɛ ka di olu bɛɛ kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ma dɔw kɔni bɛ ka jira nin waati in na dɔw fana ye o da kɛ o bɔnbɔn ye kamasɔrɔ olu ma kuma abada
yani ka to an ka bi bamanankan kunnafoni ka kuncɛ an bɛ an dɛmɛbaaw fo kosɛbɛ minnu kɔni bɛ k'an dɛmɛ jamukan in na kosɛbɛ a fɔlɔ o ye Dolo créateur Umaru Jara an b'a fɔ ka waleɲumandɔn an fɛ Sikaso kɔni yan Sirakɔrɔ Morikɛ kelen Dawuda Tarawele an b'a fɔ ka waleɲumandɔn ale y'an dɛmɛbaa ye kosɛbɛ boutique Cheikh Tangara nana fa ka yɔrɔ dɔn an fɛ Bamako suguba kɔnɔna na Imolo Ba Seyidu ka yɔrɔ la ni aw sera o TVC minɛ la k'i ka sɔrɔ yɔrɔ ye an ka Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ